nin kalo in tile 22 y'a sɔrɔ e ne bɛ tumutu janjo la kiri daminɛna an goya fala ye kiri a tɔgɔ ye ko paramutu in tɛ dɔwɛrɛ ye ale ye pankuru feere yɔrɔ ye min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen baara kɛcogo ye mun ye i bɛ pankuru san olu fɛ u bɛna n'a d'i ma i ka sɔngɔ n'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen fɔlen a yera sa k'a fɔ nin waati laban in na Mali jamana bɛ ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɛ e yɛrɛ y'a ye o don ko an bɔtɔ tumutu ka na ani wariko ɲɛnabɔla dɔw tun bɛ ɲɔgɔn kan mobili kɔnɔ u ye min fɔ an ye wariko la sisan k'olu yɛrɛ wari b'u fɛ yen nka olu yɛrɛ sirannen don wari ɲɛ ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen n'i y'a ta n'i m'a ta yɔrɔ n'a ta fan n'a ta yɔrɔ fɔ ni verificateur ka mɔgɔ nana k'u bɛ taa n'i ye falaye okumu kɔnɔna na jateminɛ dɔw tun kɛra k'a jira k'a fɔ sa ko min ye paramufu ye ko ale kɔni wari dunna ngulaki kiri o de bolo sigilen filɛ nin ye fo ka na se a tile 7 ye bi ye nka kiri kɛnɛ kan jamana ɲɛmaaw ye wele bila maa minnu ma fala ye k'u ka n'u ɲɛfɔ n'o ye mara kɛbaa kɔrɔw ye olu minisiri kɔrɔw don faso jɔyɔrɔba kɔrɔw don Cɛna Kulubali ale ti maa dogolen y'an ka jamana kɔnɔ a ko fɛn o fɛn bɛ ka fɔ jamana fɛ fala ye ko jamana ma dɔrɔmɛ kelen dun a la tile 2nan ni tile 3nan ni tile 4nan na ale y'o kuma fɔ a ko fɛn min yɛrɛ bɛ ka fɔ fala ye ko a fani feere bɛɛ lajɛlen a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali gouvernement ale ni min ye paramufu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko majɛ bɛ a la wa ko musaka de tara wa ko k'a fɔ ko min ye jamana ye ko ka taa daminɛ miliyari 7 la fo miliyari 11 ko jamana ye o ngalamutira ko senfɛ fala ye cɛna ko kɔni k'o tɛ tiɲɛ ye ko sabula fɛn o fɛn bɛ yen n'o donna nin ko in na sanni feere suguya senfɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ka yamaruya ye fala ye ko wa k'ale bɛ se ka min fɔ ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen gouvernement ma bɔnɛ o la nin wari in na nin baara in na ko kuma tɛ k'a fɔ ko sefa wari miliyari 7 fo ka taa se miliyari 11 ma tiɲɛna a dɔnnen don kosɛbɛ musaka ko la han kabi musa tile tiɲɛna ye gouvernement janjo kɛ ka buramaka tile janjo kɛ fala ye maa min don transition kɔnɔna na tuma min na a y'aw bɛ fanga la a banna ko dɔ ma dɛ a ma sɔn ko dɔ ma a bɔra minisiriya la fala ye nun dabitaw n'o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ ye colonel major ale fana welela fala ye a ko k'a fɔ ko ale de donna bɛnbɛnbɛn na ka don ŋanamu na ka ɲɛsin faso ka fɛn ma fala ye ko ayi ko avion ko kuma min filɛ ka fɔ nin ye ko k'a fɔ ko olu ni bubu sisew ni fɛnw ye bɛnbɛnbɛn kɛ k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini wa ale daluya minnu b'ale bolo o daluyaw bɛɛ lajɛlen bɛ yen pôle économique ale ka chambre criminelle spécialisée min sigilen don fala ye ko in kunna o ye ministère de la défense DFM kɔrɔ n'o ye colonel major nun dabitaw wele k'a ka nin ɲɛfɔ ɲɛfɔli de senfɛ sa a ko a ma bɛnbɛnbɛn kɛ a ma bingali kɛ ale ye mun kɛ min ye pankuruko in na n'o ye embrayeur ye fala ye sɛbɛn min nana di ale ma waleya minnu b'a kɔnɔna na ale ma dɔwɛrɛ kɛ koyi surasi ɲɛmaaw ale ni surasiw ka laɲini kɛra min ye ale ye o de fɔ k'o de dankɛnɛmaya fala ye ja nin kiri in yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen wolola mun na sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra ka ɲɛɲinini dɔ kɛ jamana musaka minnu tununa ani jamana musaka minnu kurutula ko maa jumɛn ye o baara kɛ an ka minisiri min tun bɛ ji ni kuran kunna n'o ye Binu Kamara ye fala ye kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko komi ale de ye nin ko bɛɛ lajɛlen audit kɛ k'a yɛrɛ na wele sa k'a ɲininka a dalakaw na don nataw la han i ko a tununa i ko wari ma ye i ko nafolo kɛra ta fala ye ninnu ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ma tunu olu ma dɔrɔmɛ ta wa olu ye min fɔ a kɛra sariya ale jamana sugu ni wolomasiri tabaw ka laɲini kɔnɔna fala ye ko a kana ka n'i ɲɛfɔ yaasa chambre criminelle bɛ se ka faamuyali kɛ n'a ka daluyaw ye seere wɛrɛ tɛ ale kɔ ale de audit kɛ ko ni ala sɔnna ma an ye kibaruya sɔrɔ cogo min dɛ fale bɛ se ka don a la nka an bɛ yɔrɔ min bi Binu Kamara k'a bɛna wele mɔgɔ ni dalilu n'an bɔra yen kabini san daminɛ Maître Muntaka Tall ale y'i kɔnkɔn fa sɛbɛnw na fala ye kiiri misɛnnin fara kiiri bulonba kan parti politiques cili CNT maa fila n'o ye Mulayi Keyita ale ni Bitɔn Mamari Kulubali ye k'olu ye bɔnforola kuma minnu fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan hali Alpha Yaya olu ka kow Maître Muntaka Tall a ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na nka kununko fala ye kiiri kɛnɛ kan ko kiiritigɛlaw cybercriminalité la ko kiiri yɛrɛ kiri banna k'a sɔrɔ kiri ma sigi hakɛ min dira baara kan ka k'o kɔnɔ k'u bɔra o hakɛ kɔnɔ ko kiri binna Maître Muntaka Tall ale ye kumakan dɔ ci an ma kununko ka ɲɛfɔli k'an ye
an ka jɛ k'a lamɛn ko ni mɛtiri wulila k'i sen don a la fo ka taa se jalakili minnu taara ka ɲɛsin ma an ka droniw karila Mali taara Nations Unies na nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen min ye ba mun ta ka Segukaw ka mun ta a ye min fɔ an ka jɛ k'a lamɛn.